Papi! Uncle wa? Somɔgɔ? Baasi foyi t'u la. E bɔra dɔ jumɛn? U y'an bila sisan yɛrɛ. Na i sigi. Bɔra filɛ nin. Ji filɛ nin kan. A bɛ i n'a fɔ kɔngɔ b'i la dɛ sɔɔni san dumuni min mɔ. Oui. Chérie. Ah, nam. Chérie, ji filɛ. Ça va? Ça va. Baara mɔgɔ. Baasi foyi tɛ yen. Merci. Chérie, i mɛna bi dɛ. Wallahi, yɔrɔ n bɛ ka dossier dɔw de rempli o de ma kɔn ka ban quoi. Oui. C'est pour cela n nana retard la dɔɔni. Madame dun? A bɔra. Ne m'a f'i ɲɛna to ka Madame to a ka bɔ ka yala. N denmisɛnnin ma bɔ ka taa yala olu ma ɲi nɔ sa. Non mais ni wula sera a kan ka na so. Awɔ. N dala fiyɛ. O ye nouvelle duman ye kɔni. Ok. N ye 2000 d'i ma. O diyara ne ye dɛ. B'i lamɛn? Ne cɛ nana. O y'i cɛ jɔn ye? I dɔgɔnin kɛ Papi. Papi nana mun ɲina? A bɛna mun ɲina yan t'a kɔrɔkɛ ka du yan. Non. Papi bɔra ka molobaliya min kɛ. A sen tɛ bila ne ka so kɔnɔ. N'a ma na yan ne tɔ la n bɛna taa yɔrɔ min taga wɛrɛ jɔyɔrɔ jumɛn b'a la. Ah chérie, kana na fɔ k'i b'olu ko ninnu lagɛlɛya sa. A yɛrɛ taara min? A bɔra. Papi ye mun kɛ tiɲɛ don Papi jo t'a la mais n'an bɛɛ fana ko k'an b'a minɛ ma a ma nɔgɔn dɛ. Ne tɛ se ka nin diya la cogo si la. A bɛ na n sɔrɔ yan. I tɛ nin bêtise sugu kɛ k'i ka tila ka sigi ne fɛ yan tuguni. Jamais de la vie. Antle. Daouli, ça va? Ouais. Somoro. Ça. Comment faites-vous? Une fois, ça. Don. Aïe. Churo chara. Ok. Majara. Ma chérie, ma. Ah, ok. Si. Ok. Merci. Don termuso. Ne b'i bila sa. Hali tɛna bɔ ne la. Ci ka ca n termuso. Ka ci cɛ ne ma. Ayi tɛ. Ko cayara. Ok, problème t'a la. Ne ko e ko bi kibaruya kalama. An ka mun kɛ n'a ye? Comment a nana bɔ ne fɛ yen? E fɛ yen, a nana mun ɲini fɛ yen?
a nana k'a bɔra kaso la kuma ɲɛnamani foyi tɛ papi da bilen. A man kɛ kunnaja ye furugoledu de bɛ ni papi cɛ han sin furula ma ne dɔgɔnin mina congé la ne fɛ yen papi tɛna bin ninnu kan terimuso. Terikɛ a fɔ ne tun bɛ jagoya ka na bi e tun bɛ se ne fɛ yan fiyewu. Ne ka n jagoya wa ne tun bɛ na ye. Non. À chaque fois ne bɛ wele i ka na an ka échange kɛ i b'a yira ne la i ka baara de ka ca. O yɛrɛ b'a kalama mɔgɔninfin i bɛ baara la wagati min ani i tɛ fosi la c'est pas la même chose. Ouais. San bɛɛ bɛ occupé dɔɔnin i ma i bɛ baga ne ma sinon i yɛrɛ tɛ nɔ ye. Cɛ a bɛ kɛ cogo di? Ne yɛrɛ ma dala ni mɔgɔ chargelen don ka ne yɛrɛ ko di? Hali weekend na n tɛ se ka temps sɔrɔ. I ta de dɔn an bɛɛ bɛ chargé. Yɔrɔ problème dɔ bɛ ne da la. Vraiment tile fila in na a ma nɔgɔn. Problème t'o de kan. Papi de nalen don ka nin dagakisɛ bilen sigi anw dala yan. I dɔgɔnin papi wa? Ouais. A bɔra de. A bilala tile fila in na. Ah là c'est bien. T'es ala t'en ya. Yɔrɔ ne yɛrɛ y'a décidé ne bɛ fɛ ka papi gɛn ka bɔ n ka so de. Parce que a ye min kɛ tan nin ye molobaliya de ye. E bɛ dagabana kuma de fɔ. Non mais dagabana kuma tɛ dɛ. Papi ye anw bɛɛ de malo. A y'an ka du kuma sugu. Papi sababu la mɔgɔw tɛmɛtɔla de bɛ tɛgɛ ɲɛsin anw ka du ma ko a bɛ bɔ yan. Bon hali n'o bɛɛ kɛra e dɔgɔnin de tɛ e dɔgɔnin fa kelen ba kelen don i joli kelen don se papi gɛn tugun. Ne kun sigilen don ni diɲɛ fɛn bɛɛ papi ka ko la fo ni kolangolo sugu. Donc ne tɛ se k'a mara ni jogojuguya in kan. Mɔgɔ fɔlɔ min bɛ se k'a mara ni jogojuguya in kan dɛ o e de. E dɛsɛra k'a mara jɔn de bɛna k'a mara e dɔgɔnin de tɛ. Ne ye diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ kɛ papi pour que papi ka se ka maa sɛbɛ sira ta. N t'a dɔn k'a bɛ sɔn ni ko min ma. N terikɛ n bɛ kelen f'i ye i dɔgɔnin de ye papi i fa kelen ba kelen ɲɔgɔn de don. N'i dɛsɛra k'a mara mɔgɔ tɛna a mara. N'i ye denmisɛnninya nin sugu la yala ɲɔgɔn ko fana b'a kɛ. I b'a gɛrɛ la ka conseil ɲumanw d'a ma k'a bilasira et puis i b'a fɔ a ye a k'a ta an ka ɲɔgɔn falen. I y'a faamuya. A kun tɛ tan mun y'a bila nin cogoya la. Jɔnni n'ala ye min da i bɔgɔ la i tɛ sa diɲɛ kɔnɔ ni m'o kɛ. I t'a sɔrɔ nin tun bɛ ne da kan ne la. Nka ne ka bingalikɛbaga ma kɛ mɔgɔ si ye fo papi. Ne yafara a ma yɔrɔ min na a ka di ne fana ka yafa a ma o cogo kelen na. Ne tɛ fɛ aw ka nin ko in dabila ne kama tiɲɛ yɛrɛ la. N terimuso papi ka fiɲɛ o a n'a jɛma o ne t'a la. A man di ne ka dimi ne kɔrɔ i teri de ye ne ye ne kan ka tiɲɛ de f'i ye ne tɛ fɛ i ni papi ka farali ju ka bɔ ne la. N terimuso i y'a ye ne papi harama ka bɔ n ka vie la i b'a fɛ ne k'i fara papi kan i b'a fɛ n'i fara papi kan. Ok e sen tɛ taa. Ayi a ma s'o ma ni papi tɔgɔ la kuma fɔli de b'i dimi n'ala sɔnna n tɛ segin a kan ye tuguni. N tɛ papi tɔgɔ la kuma f'i ye bilen i y'a mɛn yafa ma ala kama i y'a mɛn. N y'a fara. E de dimi ka di quoi i fana sa i walawala dɔɔni a kuma bila la. Ok n y'a mɛn n terimuso ko ka ɲi i ni fama sa. Walayi i banna la o. Man bɛ i la dɛ Ciro o cayara n terimuso. Papi tɛ denmisɛnnin ye. Yɔrɔ dans tout ça ne bɛ ka siran min ɲɛ ne muso ni denmusonin de bɛ yan ni denmusonin fitinin. Mun b'a yira ne la ko ni papi taara kɛnɛ ma a m'a ɲɛ sɔrɔ yen a tɛna a essayer ka manamana ko ɲɛsin olu ma. Non e tɛ se ka kojugu a n'a ka ko bɛɛ hakilima de don. Non a ye porokoto kelen kɛ a n'a jogo don est ce que c'est la même chose. Et puis hali ni fa donna a na e muso e denw e muso a yɛrɛ muso e denw y'a yɛrɛ den a bɛ sɔn ka manamana ko ɲɛsin olu ma. Min y'a to a sera k'a kɛ kɛnɛma dɛ o kelen b'a to a bɛ se k'a kɛ yan. Donc a ka taa ne ka lafiya ne muso ni denw ka sécuriser quoi. E k'i bolo da dusu la i papi wele
i b'a na hakili yira ɲɔgɔn na a bɛ sira min kan a bɛ se k'a bila cogoya min na n ye kuma min f'i ye n bɛ segin o kan a k'a jɛɲɔgɔn woloma jɛɲɔgɔn ɲuman o de bɛ mɔgɔ jugu ɲa jɛɲɔgɔn jugu o de bɛ mɔgɔ jugu cɛ i y'a faamuya ne y'a gɛn jɔn b'a lamɛn o la e ye sira don a kɔrɔ mɔgɔ min ye kolankolon dɔ kɛ a somɔgɔw y'a gɛn k'a bila kɛnɛ ma a bɛ continuer n'a ye kɛnɛ ma ye parce que a bɛ sɔrɔ kɛnɛ ma ye mais ni aw y'a gɛrɛ a la e yɛrɛ précisément e yɛrɛ k'a gɛrɛ i la a kɔrɔkɛ de ye ka kuma ɲumanw fɔ a ye k'a bilasira a ma ban hali papi filɛ bɔlɔn kɔnɔ yaala min na nin n'a y'a sɔrɔ la ko hali e n'a bɛ taa baarayɔrɔ la a ka taa sigi e ka bulonda la dɔrɔn ka ti wuli ka d'i ma o ye dɔ ye o a tɛ taa sɔrɔ k'a bɛ taa manamanako la o a ma ban n terikɛ n'i ka kuma faamu bon je vais essayer de voir ni hakili sera ka sɔn sinon a ka gɛlɛn ne ka da papi la tuguni non faut essayer de voir da la e de bɛ se k'a dilan ne tɛ jɔn kelen da fɔlɔ mun ye n b'a essayer sinon a ma nɔgɔn dɛ ɲɛnamaya la maa jogo a bɛ min da i kan dugumɛnɛ sɔnkɔrɔ ye kini ye dɛ ne bɛ ban ne ye chemin min fɛ o b'o continuer o ban ne kɔni y'a gɛn n ma ladonbaga wɛrɛ y'a diɲɛ kɔnɔ yan bilen n terikɛ kuma kelen bɛ yen nin k'o f'i ye k'o fana fara n k'a bɔra kaso la maa kelen ka du kɔnɔ direct ni mɔgɔ dɔw don u bɔ kaso la u bɛ tɛmɛ n'u ye chemin kɛ donc n'i y'a nalen du kɔnɔ halisa a bɛ fɛ ka dilan de a mago b'a ka du la a mago b'a a somɔgɔw la n y'a fɔ a faamu dɛ i b'o kuma fana ye tiɲɛ jateminɛ ala Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Kabi, baasi t'i la? Baasi foyi tɛ na. Ma, ne tun bɛ fɛ ka kuma Sidi de fɛ. Cogo di? Depuis ne bɔra n ka problème in na, Sidi tɛ k'i ɲɛkɔrɔ ja ne kɔrɔ. Tiɲɛ don mun yɛrɛ kan to a ma bɛn. Nka Ala la jarabi de don, ne yɛrɛ ka laɲini tɛ. Wa ni Sidi ye ne ye kojugu la, ou ni ne bɛ ka kojugu dɔ kɛ, ale man kan tɛ k'a fɔ k'a b'i ɲɛ kumu ne kɔrɔ cogo dɔw la. Ale kan ka ne gɛrɛ a la de, walasa ne ka se ka bɔ fili kɔnɔ. Nka n'a ko k'a bɛ nin ko ninnu kɛ ma, e yɛrɛ b'a dɔn a ma nɔgɔn. Sinji de b'a ni ɲɔgɔn cɛ. Wa a ma fɛn fɔ ne ɲɛna dɛ, mais ni adamaden ɲɛkun ɲɛ ye, a ka ca Ala fɛ i bɛ fɛn caman faamu. Depuis n kɔnɔna na, ma kɔngɔ ma minɔgɔ. Mais Sidi ka ko ninnu taabolo tɛ ka ne diya ma. Tiɲɛ yɛrɛ la kɔni ka di ne ye ka kuma a fɛ. N y'a mɛn. N bɛna kuma n'a ye. Wa ma, depuis ni ko ninnu kɛra, ne ma da waga k'a fɔ mɔgɔ si ɲɛna ko kɛra cogo min. Hali ni mun bɛ gɛrɛ mun na, o tɛ n lamɛn. Ne kɔni b'a de ye, wa ne b'a dɔn ni ne y'a ɲɛ f'i ye i b'a faamu. Nin ko in si tɛ ne nɔ ye. Ne nɔ kelen tɛ nin ko in na. Ne ni dɔ de tun bɛ ɲɔgɔn bolo. A terimuso dɔ de bɛ yen nɔ ko Mami. A ye n wele don dɔ la ko n k'a sɔrɔ yiri kɔrɔ. A ka fɛ k'o kuma fɔ n ɲɛna. A ka fɛ k'o kuma f'i ye wa? Kosɛbɛ. Cogo di? Sabula ko ne n'ale terimuso bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ne tun kɛlen don ka furuko layidu ta o ye. A ko ne k'o to yen nɔ ko ne ka tugu ale kɔ. Ne ma sɔn o de ma mun kɛ dɛ. A filɛ ka siniɲɔgɔn fɔ ka don ne tulo la. Ko ne b'a nɔ ye n ka hadamadenya la. Wa an bɛ don min na i ko sisan, i t'a dɔn ko fanga bɛ muso la. Fo ni n'a sera tribunal la. O don i bɛna ye k'a fɔ muso lamɛnlen don. Wa ma ne kɔni tɛ dɔ wɛrɛ dɔn. Sidi bɛ taga bolo min kan n'a ma dabila. Wallahi n kalila Ala de la. Ne bɛ du in to Sidi. Ka du bila wa? I tɛ du bila dɛ. A diyara ye e bɛ to yan. A ma diya ye e bɛ to yan. E bɛ du bila ka da kun jumɛn kan?
ma e fana ka lajɛ ne tɛ se ka n sigi yan don o don Sidi ka to ne da la ni Sidi tɛ ka ɲɔgɔn faamu bɛnbaliya ni fɛnw e yɛrɛ b'a dɔn a cɛ man ɲi du kɔnɔ. Papi, diɲɛ natigɛ fɛn bɛɛ ye da kan ka baara de ye. N'Ala ye fɛn o fɛn da i bugɔ la o b'i sɔrɔ. I y'a mɛn? Du in ta i tɛ bɔ du kɔnɔ yan. Ka na bɔli ko kuma yɛrɛ ŋana mɛn i da. I y'a mɛn? N y'a faamuya. Jɔn tɛ taa k'i da kan da dɛ. Ma e ni kuma diyara n ye trop. Sidi de dɛsɛlen don ka nin faamu. Fo Sidi ka a dɔn k'a fɔ ale dɔwɛrɛ foyi tɛ se ka kɛ ne ye a dɔgɔnin fitinin mɔ. Ale kan ka ne don a ɲɛnada de fɛ ale man k'a bɛ mabɔ ne la. N y'a mɛn n bɛ kuma n'a ye. I y'a mɛn? N y'a faamu. I hakili sigi. E selila? Ayi, n ma seli fɔlɔ. Ma hɛrɛ t'i cogo la bi dɛ. A bɛ bɛn. N'a sɔrɔ i bɛ ka hami an ka ko de la kana jɔrɔ a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ. Ni Ala sɔnna ma Ala k'aw bɛn kelen ma. Amina. K'aw don da kelen fɛ k'aw bɔ da kelen fɛ. Amina. N'o kɔni kɛra ne yɛrɛ bɛ lafiya. N'Ala sɔnna ma m'o kɛ. Ni je m'y énervé parfois de voir. Oh. Papi. Oui, mami. Comme tu dis. Tu te là? Ah ben. Dondoro. Alhamdulillah. Tu es renoué mon gouverneur là. Ouais, c'est vrai. J'ai été romna ta romna. Il me trouve. Quel tira? Ah ok. Papi. Ening san jamba dimbe nyonga. Ema fuila koroshinela. Ema imagine là, mami. Hein? Non, faites-le. Mami, tu es sûr? Ouais, faites-le. Ok, d'accord. Papi. Akadne nitrim so kanwa jobi. Et comme? Mami, est-ce qu'il va me faire clos là? Il y a qui veut nous faire quoi? Hein? Il y a qui veut nous faire bien sûr. Non, il n'y a rien qui nous fait. Fatima manene. Oh, ne Fatima mani comme akadne inne ka ke nous fait. Ne ni kanune papi. Wani mi fe fana ka kene feri. Yo fo ne kan to mina. Ah, Bamako. Hein? Et tu as moléré. Kamala muna? Et tu as moléré ni tu fone na mami. Et te cheria. Ne te msoria. Pourquoi même moléré en ko fi? Mais on Fatima dem sentir. Ni bi on fitini abako dem sena la fuga na se bima. Ah ouais. E do me fele jugu bala ola kon. Fatima ne dem sentir o me folo ko ri. Dem sena ku ori. Mais si ça be korobera. Baby keto ko don sisa. Akadine ga Fatima to e ga tugune ko. Wani ni kanuni wa fuga jien wuli papi be kene fe. Et mami? Awo. Komuna? Mungera? Parce que ne bi fait. Oh, parce que ben fene kan atugo ego. Awo. Est-ce que tu n'es pas normal? Ni ne gwa do ba ni woli ni mana kan ni la. Ni kun tenga chip la kana e kere fe ano. Ni. Ira ko ci wara tawla ka jaw aw termuso ka manuna. Sina ore ti ampleur au boula. Hein? Moi je suis pas dedans hein. Ne ta ko nare. Mugolangulu. E baro ye be don ko ina o jaw ise ko yera foi tenina. Ibe don ko inda fe. Ah bon? Ah oui? Memi fi I gani kanu ko se gani kelere. Itene donne ni poson jugu bari. I ne ka fari. Ne mai. Papi. Il ne ka kenyo fa ori daga dila. No te mi garama dia détruit. Papi mbi yelema. Ah mami Choco. No tiens la yimu fa ça. A beche. I ka ina. I cheka ina. Wa itere kan toro. En plus de ça, il est pari fene. Il faut me faire le pela. Na e baro mi be na. Ne re di ni ti fe wa. O ikele. Fatim kadne ga temeka. O e file. Wa jogo jugu ba kele me no. O te Fatim na re. E baro mi na. E bora ga ni la jo to ko na sangi ya mana kan fone na. Dugolo be meleke Fatim toke. Mo langolo. D'accord. Problème ta là. Mais on verra bien. Mi mena ke ko fe. Papi. Ibene kam yesego yere tala. Ah bon? Wallahi. Menacé de do. Non, menacé te mena surprise ndo drone kila. D'accord. Et il t'a faux. À la bataille.
Problème t'a la papi. I take a to ni mami tai. Ma ko kɛra cogo di? Siri. Ni bi ka ko dɔ jateminɛ ni wagati in na a tɛ ka bɛn ma dɛ. O dun ye mun ko ye? Depuis e dɔgɔnin nana i tɛ gɛrɛ a la i tɛ kuma a fɛ mun de bɛ yen? Ma papi ye ko min kɛ papi y'anw bɛɛ de kun ma sunu. Ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sisan ne tɛ fɛ ka papi tɔgɔ yɛrɛ mɛn kulo la kuma tɛ k'a ye ɲɛ na. Ni muso ko de tun b'a la a k'a fɔ ne ɲɛna n bɛ muso furu ka d'a ma. O man fisa ale ka taa manamana ko kɛ ka bin waliden ka kɛnɛ ma. N y'a faamuya mais n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna ɲamanfili sunugu bɛ yen balimafili sunugu tɛ yen dɛ. N'a fɔra k'e dɔgɔnin ye problème sɔrɔ mɔgɔ min kun kan k'a dɛmɛ o kun kan ka kɛ e de mais e fɔlɔ k'i kɔ don a la kuma bɛ n ma. Ma ne t'a dɔn kun kunna e bɛ papi ka tugu papi ko a ka kolankolon ninnu na quoi. Ne ma tugu papi ko a ka kolankolon na dɛ ne yɛrɛ b'a dɔn papi ye min kɛ a ma ɲa mais an minnu ye papi ka mɔgɔw ye an de kan ka papi dɛmɛ k'a bɔ nin ko in kɔnɔ. Vraiment ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sisan ne yɛrɛ bɛ fɛ papi ka taa ka bɔ ne ka so de. Siri ka papi gɛn. N tɛ fɛ k'a ye ɲɛna tuguni mama. Wa bila i kunna n'i ye papi gɛn don o don ka bɔ du kɔnɔ e ni ne ka den ni masaya o banna pewu i ye ne yɛrɛ de gɛn sisan. Mais mama cogo di? Ne ko papi de ne ko e. I ye ne de gɛn i b'a fɛ ne de ka bɔ i ka du kɔnɔ bon ne ni papi bɛ bɔ ka du in to i n'i muso n'i denw ye. Ma sabali sa ne bɛ gɛn cogo di ka bɔ n ka so? Ha? E ma ne gɛn cogo di? Ne ma kɛ muso den fɛ e bɛ kɛ muso fɛ cogo di? Ha Siri? Ma o kuma papi kelen de ye den yan. Aw fila dɔrɔn de bɛ ne bolo. N'a fɔra ko e k'i dɔgɔnin lafili est-ce que a bɛ bɛn? A bɛ bɛn a Siri? Ni mɔgɔ kun kan ka e dɔgɔnin dɛmɛ e de kan k'a dɛmɛ mais ni e ko k'e b'a gɛn n'i y'a gɛn i y'an bɛɛ de gɛn. Ne ma n ta dabɔ o kama. N b'a ɲini fɛ i ka yafa n ma sabula n tɛ fɛ k'i dusu kasi. N y'a mɛn mais ni papi kɔni bɔra don o don ne fɛnɛ bɛ bɔ ni papi taara don o don ne bɛ taa. Fatim ko papi de do. Kori basi t'i la. Fatim kuma fɛ kɛ. Bon ne b'a dɔn sa i diminen don ne kɔrɔ mais a dɔn ka fɔ ni n tɛ ne nɔ ye Fatim n ɲɔgɔnna bɛ se ka bɛɛ sɔrɔ wa e yɛrɛ b'a dɔn fɛnɛ ne papi jogo tɛ nin ye n'a fɔra e fɛnɛ bɛ ka ne minɛ o ma bɛɛ ka ban ne la mais e fɛnɛ Fatim. Hein? Papi, si tu côté, tribunal t'y jugé. Tribunal t'y jugé abada papi. Baby, Allah kama a ɲini k'an faamu. Wallahi Allah, ne jogo tɛ nin ye. Wa e bɛ ka tribunal minnu fɔ ne ka sira foyi t'olu la. N'a y'olu jɔ olu kana da ne la yɛrɛ. Mɔgɔ kelen min ka danaya bɛ ne dɛmɛ nin wagati in na o e dɔrɔn ni Fatim. Papi. I bɛ se ka taa ka bɔ an ka da la. Fatim Allah kama sa e bɛ ka ɲinɛ ko furuko kuma de tun bɛ ne cɛ ou bien ɲinɛ quoi? Furuɲɔgɔnlen don jumɛn papi? I ka furuko in banna ko banna pewu papi ne ni e cɛ a banna ko banna. Fatim papi i kan to yen sa i kan to yen. Nin tɔgɔ na tan tɔ a? O tuma e tun bɛ ka mun fɔ ne ɲɛna olu tun tɛ tiɲɛ e de m'a fɔ ne k'i bɛ sa ne ka ko la. Han? Fatim Allah kama sa. Papi i m'i miiri.
Ini mirire papi. Buanga dala sa papi, buanga dala. Fatim wallahi ni shite na. Ko en be mami ni no ya abeni Allah taala ce. Ni no kelen ta Allah. Fo biire mami ko kuma ina. Imena mami ko kuma ina dai. Buanga dala sa ne ti ga furula ne ni ga ko ni ga fuiti ni la pri. Ibiri. Me ga tene la. Oy bita. Ala ka masa ni ngam fam. Bon ka fa. Wallahi ni la me bin fam. Wallahi. Ibi ikan ande jugo don ateme bega. Al ni somo go ikan ande jugo don ateme oluga. E baro kuro be ni te soluma ni fembe to e kama. Woni keralu ga fembe ke e kama. Ha? Ibi se ga ta buanga dala. Ibi se ga ta buanga dala. Buanga dala. Fatim. Buanga dala. Fatim. Fatim. Madam, kau tu beri. Kau tu pilih. Itu madam ini nak film lah deh. Wala tunai dan nak film balik ni lah. Sebab apa? Wala. Itu abang tu beri. Alah kau tu. Ini aku beri. Wala makan dengan. Itu yang kalangnya. Itu kelas ini malah. Ni nak dah pilih. Ha? Cedem tu muka dia. No, tiada lah. Kau yang turu. Kurasi tak yang kalang baik. Yama. Wani defu soro. Surprise ni ndo memolo. Tono ufanye na sa. Ayi, surprise ni ndo ate fo. Fitin doro. Ayi. Na ni afia na doro abole surprise la. Na karo mando gie. Wa ma de be ka fe fene. Ni wa rete fan fitin doro. Ayi, fan fitin wani. Hey, ene skine ga sira fo lori. Mune be ya. Oi te baba. Madam. Mune kera. Esigile me munal ni malankulu nkerefe. Kame baruri la. Donc e baro ke ñoo bana ka toke ni mo langulu yi. Ne faru. Ni me kuma kana na ndala minere. We mu mo lo baliadi. Ça va pas chez toi? Ikule da ele kan lame. Bita temelen ko fe. Ngana ni sigile ni malankulu nkerefe tuguni. Ya fama. Kame galule do so kono san. Ça va? Oui, ça va. Kanyere. Quand vous dites? Agara famaire. Bon. Ni toto mi? Ne va ta chila yang kare kono. Ka papi fei. Comme Ni papi papi ka dia sa kifa go fa ne yana de. Ni ra me go pa wora kasola. na munu bala. Papi akon kadine. Ali sisa. Iga ko ina ga jema jolila. Bore kon kadine. Ni temsu. Ni be mami don kom tiachi. Ne papi don. Ya fam. Depuis an dogo ne mami kadi. Mami bi se ga fen funga ne ba don. Papi kerete. Il est tribunal mouré. Papi jugé pendant 2 ans de prison, emprisonnement pendant 2 ans. Parce que c'est à Djougou Dodo, il m'a fait. À Djougou Dodo, c'est pour ça qu'il a emprisonné pendant 2 ans. Il m'a fait un gars, c'est ça. Papi. Moi kuma min fa mo. Asika Djougou. Akon kadine. Ika ko ina ga jinyama jole na alibi. Oro kon kadine. Iklala. Iklala nterimso. Ok, ne va pas chila. Kambe. Toi, que ça soit la première et la dernière fois. Tu fais qui dirait des marins naturels, y'a fait moi. Sabula efle ete mola. Iti yere don. Adanga ke nire. N'importe quoi. Ni mara mute fo la ambe baro la. Wa jemi wuli.
Ne kin tala se madame ne denmuso don. I bɔnna la ne tigɛlen t'e la mun m'o yira ne la. Grand frère ko papi de don. Ma f'i kana n dala minɛ. Grand frère a ɲini ka faamu ni ko kɛra cogo min na e tɛ ka ɲini ka faamu yɛrɛ e bɛ na ni accusé pour zéro. Ne b'a ɲini k'a faamu na. E min kɛ ne bɛ mɔgɔ la e kan k'i ɲɛ jɔ an ɲɛna yan. E kan ka don so kɔnɔ yan. Siri e kan ka ɲini ka ne faamu. I bɔnda la. Ne bolo maa halakilen. Siri e bɛ ne dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan ne lamɔni tɛ o kɔnɔ de. E b'a dɔn ne bɛ sɔn ko ma ne tɛ sɔn ko ma e ma m'o dɔn. C'est vrai i lamɔna ne tɛgɛ kɔnɔ. Ne ye jogo min don i la o tɛ nin ye dɛ. Ne tigɛlen don e la ne dalen tɛ e dala kuma fan si la. Julajugukɔrɔ bilalen n'i ye n denmuso kɛrɛfɛ. En plus n muso yɔrɔ ma janya ka bɔ a la. I tulo bɛ n na i bɛ yan i dan ka kɛ dɔrɔn a ka dumuni mɔ a ka dumuni d'i ma i k'a dun. N muso n'i denw i ye écarté ka bɔ o la. Papi, Ouais ne ka mami. I nana mun de ɲini yan? Ne nana mun ɲini wa? Ne n'i lajɛ de kɛ. I kɔni t'a fɔ k'i nana ne nɔfɛ i ka bingaliko kuma in de la halisa. Ayi dɛ mami. Ka n'i nɔfɛ bingaliko kuma la cogo di? O ko ma ban ka ban. N nana dɔrɔn y'i ye parce que mami tiɲɛ il faut que ne ka kuma dɔ f'i ɲɛna quoi. Tiɲɛ yɛrɛ la sisan ne y'a jateminɛ. Ne ka ko kun ka bɔ i bolo tiɲɛ ne kun don wa n tilala ka na ye k'a fɔ fɛnɛ Fatimi tile kelen ma kɛ ne fɛ sabula ne ka nin kasolataga in kɛra hali Fatimi ma tile kelen bila a yɛrɛ pour que ka taa ne lajɛ e na cɛ mɔgɔ n'i kanu ɲɔgɔn cɛla la o cɛ ka ɲi bon ne fɛnɛ y'a décidé ka jɛ a kɔnɔ comme ne taara kaso la e de kama donc si tu pouvais me donner une seconde chance an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ i kɔni tiɲɛ yɛrɛ la i ka di ne ye ne choisi yɛrɛ de sisan walahi n tɛ Fatimi ka ko la bilen ne ye diɲɛ ni lahara de don ni Fatimi cɛ. Papi o tɛ se ka kɛ. Mami ko ma. Papi ala kama fara ka bɔ n na. Mami o dabila sa. Ayi n t'i ka ko la dɛ. N y'o f'i ye depuis sisan n t'i ka ko la dɛ fara ka bɔ n na ala kama. Mami n to yen nɔ. E fɛnɛ bɛna ne bila ne kɔjalan kan. Bɛɛ y'i ban ne la mami e mɔgɔ ne ka di yan. Ala kama sa mami chance kelen dɔrɔn di yan nɔ ala kama. Yama. Papi tiɲɛ yɛrɛ la i ka di ne ye i ka kaso la don ne m'a dabɔ juguman kama ne y'a kɛ pour que ka se k'i menacer dɔrɔn de n m'a dabɔ ka taa se fo ka i don kaso la ka n san 2 bɛɛ kɛ kaso la tiɲɛ yɛrɛ la mais e ko k'e bɛ ne fɛ est ce que e bɛna se ka yafa ne ma ne kɛlen k'e don kaso la. Mais mami fo ka ɲɛ ne de m'a f'i ɲɛna sɔn ko n b'i fɛ don min na e bɛ ne lajɔ yiri kɔrɔ ne ye mun f'i ɲɛna ne de m'a fɔ ko n t'a la bi n tilala ka na n ko n b'a la mami o kɔrɔ de ko ni fɛn dɔ falenna o ne dusukun na han. Papi i ka nin kuma in n ma d'a la ten nka n bɛ réfléchi n'a kɛra cogo min na n bɛ jaabi d'i ma n tɛ se k'a fɔ ko n b'i fɛ nin yɔrɔ la. Ala mami Aïssa mami ala kama ka n nana réfléchir jankɛ nin na han ne k'a f'i ɲɛna n ko n b'i fɛ sɛbɛ de la wa ala yɛrɛ b'a dɔn e kanu bɛ ne dusukun na n jɔlen filɛ nin yɔrɔ min na sisan wa n bɛ ka kuma min fɔ fɛnɛ dala kuma tɛ dɛ dusukun na kuma de don mami a lajɛ ka chance kelen di yan nɔ sa han hali bɛ ka réflexion min fɔ ka n na temps ba t'a la yɛrɛ parce que n bɛ ka mun fɔ a bɛ ka bɔ n dusukun de la walahi ala. Papi ne m'o si kɛ nkalon ye nka n tɛ se k'a f'i ma nin yɔrɔ la ko n b'i fɛ kɔfɛ n bɛ jaabi d'i ma kan bɛn. Mami kan nana mami. Comme ne taara kaso la e de kama
Donc si tu pouvais me donner une seconde chance, en on fait. Ok, j'arrive. Ok, on arrête. Grand frère, et bonsoir. Chérie, Amomé, s'il te plaît, ne t'es qu'elle là, ne me fais pas marrer. S'il te plaît, elle n'a que 5 minutes. Au dieu, on est gagné au moins. Eh, Italia. T'embattez ne boulot de. Moulébé. Grand frère, moi, depuis que nous avons en fait. Et puis, nous avons déjà une minute qui. Donc, après tout ce qui s'est passé, il va faire une yokoro de yokoro. Non, il me faut. Juste, me faire une femme d'orner. Ou me faire un chien donc. Oui, moutien. Tiens, ben, madame Kenegan. Papi. Et t'as ok, mi ken ye molo la kodi. Ye kuma sulu kodi. Ye yere faga kodi. Ni ebe molo ya. Eti yen quartier yere kono kuma te ni duima. Sidi. Ne te dora yi dogoni fitini mo. Wa. E manga te fio ka ne minɛ bɔ kama. Ko mana gɛlɛya togo togo, I kan ka ɲini ka tiɲɛ ni dɔn fɔlɔ. Wa I man ka tɛ ka ne fili ne kɔjala ka tanto. Min ka di I ye, a bɛɛ ni Alahu Taala cɛ. Ne nɔ kelen tɛ foyi na. Ko in na. E bɛ n'i yɛrɛ ladiya ne de yan. Ha? N bɛ kuma kelen f'i ye. Kɔrɔ a t'i kɔnɔ k'i bɛ nin du in kɔnɔ yan k'a ka di n ye. Se tɛ n ye de dɛ. Sinon sisan n b'i sɔrɔ kɛnɛ ma. Mɔgɔ lankolon jɔlen dɛ i b'a ye. D'accord, grand frère. Ne b'i ye faamu. Diyagoya I ka dimi ne kɔrɔ o ye diyagoya de. Mais o fana t'i bali k'i tɛ ne faamu. Hali donna ne ni ma kuma la. Ne y'a bɛɛ ɲɛfɔ a ɲɛna. A ko k'a bɛ nin kun fɛ. Ne yɛrɛ bolo ni ma y'a kuma bɛɛ kɛ. Ne ni maa ka kuma kɛ. Maa bɛ k'e kɔ dogo. E bolo ko ne bɛ na tugu e kɔ o manamana ko la. Hali I yeli bɛ digi ne la. O man ka kɛ. E ye min kɛ e t'a dɔn. Mais grand frère, moi je trouve pas ça normal. Au moins, il y a une nuance. Il n'y a pas de nuance. Où est-ce? Il n'y a rien d'arrêt quand il est aigri de quoi. Billahi. Ne t'a don e ɲuman mɔgɔ sugu bɛ se ka kɛ ne ka mɔgɔ ye cogo min na. Wa n bɛ baara yɔrɔ la. N hakili sigilen tɛ dɛ. Barisa I bɛ sɔn ko bɛɛ ma. Mais n bɛ kuma kelen f'i ye. Si jamais au grand jamais, n'i y'a osé. Ɲɛ b'i la dɛ. Mais si le jumɛn ka jumɛn osé ne bɛ se ka kojugu jumɛn ta k'i ka denbaya sɛgɛrɛ. Ayiwa. An. N tɛ foyi f'i ye kɔ. Sidi, Ala kama. Wagatini dɔ diyan i ka na mɛn. Ne ka heure selen don quoi. Non, Ala kama sa Sidi, Ala kama sa. N bila ka b'i bolo. Grand frère. Sidi. Van, Ante. Ante. Kopto woli. Ça va. Au fait, ne rek moko bi la rek. Ok. Bon, igo mi debi ne bora kaso la. Mɔgɔ si tɛ ka sɔrɔ mun bɛ ne lamɛn ka mun bɛ n bilasira. A kun ka di I ka temps dɔɔni diyan nɔ dɔrɔn pour que n ka se ka n yɛrɛ ɲɛfɔ. Papi, I ka temps tɛ ne bolo. Ne occupelen ba de don. Mais grand frère, n'i ma ne lamɛn jɔn bɛ na ne lamɛn? N gɛrɛla fɛn o fɛn na o si ma sɔn ka lamɛn. Ala kama 5 minutes dɔrɔn diyan nɔ n bɛ n yɛrɛ ɲɛf'i ye a banna. E bɛna mun fɔ ne ye? I ye n dɔgɔnin janfa a ma bɔ dɛ. I ye ko caman de k'a la. Maintenant I bɛ n'i jɔ k'i bɛna kuma ne fɛ. T'as quoi à me dire? Fan, e fɛnɛ ne bɛ se k'i dɔgɔnin janfa cogo di? Fatimu ka di ne ka se degré ma e yɛrɛ b'a dɔn. Ne m'a dogo mɔgɔ si la. Hein? Toi aussi. Tu sais, Papi, I b'a dɔn ko temps tɛ ne bolo k'i ka nin nkalontigɛ in lamɛn. Ala kama.
Je préfère qu'il y ait ni expliquer fan vrai fait quoi. J'ai pas la tête à cela vraiment. Voilà là comme ça. On est très sans flair kasola. Sans flair pour rien. Et puis quoi? Il joue des missions ma. Ni joue wa. Et puis nem noma. Mais kalini note ko ina. Et mami kile ma ke Fatim termusu. Sabula. Mami ne wele donala. Ay noy. Ay na ka foka ben fait. Ne ko ma ni na sega ino fait. Kada ka ni Fatim bi no fait ba. On est en laidu di Fatim ma furu. On est sega bonay. Donc la ne menacé. Ko menacé ni tarake kasola ta ne bolo. Papi. Donc effet, il can kalontique me la donner qu'on fait quoi. Hein? Prévu de me débé bolo ka foko mami débé ka galondi là. Il me prévu là. Bien sûr, ni prévu te bolo de te se garder là. D'accord. Attends. Papi. Tiɲɛ yɛrɛ la i ka di ne ye. I ka kasola don ne m'a dabɔ juguman kama. Ne y'a kɛ pour que ka se k'i menacer dɔrɔn de. M'a dabɔ ka taa se fo ka i don kaso la ka n san 2 bɛɛ kɛ kaso la tiɲɛ yɛrɛ la. Mais e ko k'e bɛ ne fɛ. Est ce que e bɛna se ka yafa ne ma ne kɛlen k'e don kaso la? Trop yɛrɛ y'a faamuya sisan. Ne jɔn kumakan in na. Mami ɲɛ. Ni bɛɛ mami ne kumakan in tantôt. Vraiment, je ne sais plus quoi dire. Mais il va faire qui demain tu vas donner. Il sait que demain fin gile mais ça. O de ka kuma ni dɔgɔmuso ye. A ka temps di yan nɔ. N ka n tɔgɔ ladiya a ye. Sabula o ye n ka hɔrɔnya bɛɛ latiɲɛ. San 2 kaso e kɔni ma dɔn o tɛ tile 2 ye grand frère. Hein? Ok, je vais essayer. Mais à tena nɔgɔya dɛ. Parce que déjà, elle est hakili la dɔn ka ban. Fɛn caman de tɛmɛna kunkolo fɛ. Elle a tellement souffert. Bon, sisan n'i y'a fɔla ko n ka taa kuma fɛ directement comme ça, k'a ka se ka faamuya. A bɛ gɛlɛya. Mais je vais faire de mon mieux. D'accord, grand frère. Tout compte fait, tu m'excuses. Parce que n y'i jugé k'a sɔrɔ n tɛ ko kalama. Non, t'inquiète pas. Ni bɛɛ b'a la. Et puis, il y a kɛ cogo min na fɛnɛ, mɔgɔ camanba de tun b'a kɛ tan. Mais finalement, e ne lamɛn. Olu ma sɔn o ma. Vraiment, merci beaucoup. I ye mun kɛ a diyara n ye trop. Ok. N b'a dɔn n'i y'i jija, i dɔgɔmuso tɛ ban i bolo. Ok, n bɛ effort kɛ mais courage. D'accord. I bɛ essayer k'i ye ne la convaincre cogo min, i bɛ essayer ka kuma a fɛ tan. A bɛna ɲɔgɔn faamu. Problème foyi t'a la. Ok, on fait ça. Merci beaucoup. À la plus. Allô? Jonado. Papi. E bi on wole mu na. Mbe. Iti sabali gan tuyi sa. Ntui. Muso ga chasa. Ita la je ga muso do choisi ga muso do furu. Ha? Ne be relation wore la dai. Ne be relation wore la. Ntui sa. Aga sai mare. Itu tugu mo wore ko iga furu aga sai mare. Sinon ne hakilti kan bli. Ntui sa. Ntui. Jaguaru. Ntui. Et tu es en train d'insister de m'appeler pour qu'on se voit. Pourquoi? Je vais réfléchir d'abord avant de te répondre. Laisse-moi tranquille ça. Oui, grand frère. C'est une date m'appelle. Grand frère, papi. Fati. Ami, tu t'as pas pu me faire. Arrête ce là. Mon grand frère. Au-delà,
Il m'a tout expliqué concernant ma mère. Grand frère ye mun f'i ma? Aïcha, ne b'a fait. I ka taa, I ka nin kuma in ta yɛrɛ ta. Bon, je te conseille de l'écouter. Bon, temps bɛ min d'a ma fana, a ka se k'a yɛrɛ ɲɛfɔ. Grand frère, mami ko ko ni papi ko ne b'a bɛɛ kalama, ne bɛ fɛn bɛɛ kalama grand frère. A ma se ne ka taa lamɛn o. Il m'a déçu, grand frère. I t'a bɛɛ kalama. Ne kɔni bɛ min ɲini i fɛ, pour que i ka bɔ ko in kalama, i ka taa, i ni papi ka sigi ka kuma, parce que fɛn caman b'a la i tɛ min kalama. Wa n'i taara i bɛ faamuyali caman sɔrɔ a ko. N y'a mɛn grand frère, n bɛ miiri. O bɛ diya n ye. Ok, n bɛna fɔlɔ. Kan'i décourager ya mɛn. Mami. Ah, papi. Ko togoni. Ko tɛ sogo la. A bɛ ka. Dɔɔni. Cɛ koyi ma bɛ kan kɔnɔ dɛ. Bon, n mɛnna dɔɔni. Yɔrɔ n'a jateminɛ patience yɛrɛ t'e la. I ka ci. Taara réfléchir a la. A kɛra cogo di? J'accepte. Walayi. Cɛ mami cɛ n diyara ne koyi. Mami e tɔgɔ ye ka di ne a mɛnna. Mais ne tun tɛ ɲɔgɔn fɛ Fatimi ka kow to ne. Bon, ne yɛrɛ bɛ ka siran Fatimi ka côté de la. Ko ka siran Fatimi ka côté la cogo di? Ne m'a fɔ ne tɛ Fatimi ka ko la bilen. Papi, ni Fatimi y'a dɔn k'e ni ne bɛ ɲɔgɔn fɛ dun, a dun teri de ye ne ye. O bɔ i kunna ban ye. Fatimi mɔgɔ ɲɛnama dɛ. N ko ne ye san 2 de kɛ kaso la. Fatimi ma taa hali tile kelen Fatimi ma taa ne layɛ. O ka ɲi ne ni Fatimi ni ɲɔgɔn cɛ. Ne fana jɛra a kɔ ne t'a ka ko la bilen ne bɛ dɔrɔn de fɛ. Est-ce que i b'a faamu? Ka n'i yɛrɛ lastress olu la. Dɛmɛ. D'accord, n ko ten. Bana, sois heureuse. Mais papi, i ka di ne ye sa. Eh mami, c'est vrai. N tun t'a dɔn ko bi tɛna se. Ne m'a dɔn i cɛ ka ɲi. Mami! Papi! I ye n wele nin kama dɔn ne ka na aw fila lajɛ. Papi, kuma kɛ. E kɔni m'a fɔ k'i ye rendez-vous di ne ma ni ne kama. Ne ye rendez-vous d'i ma pour que n tɔgɔ ka se ka diya de. Sabula aw kun tun ne tɔgɔ tiɲɛ aw ka manamana ko min na. San 2 o tile 2 ye. Ne mana ni aw y'a faamu. Et puis aw bɛ ne wele ko teriya. Eh mami! I sɔnna nin ma?